Balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama
Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la su ani tile ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kolosuma ala ka tafan di a ɲɛmaaw olu ma Falaye sɔgɔmada in na an bɛna kuma lakana ko ka wolomasiri ta aw ye wuli ka jɔ minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen dugujukɔrɔmugu o ye maa saba jogin min ye kamalen dɔ o su taara sɔrɔ so dɔ kɔnɔ Gawokaw fɛ yen a na kɛ dunan don o Gawo ni Segu kelen kɔnɔna Falaye tajiko gɛlɛya bɛ yen Segu yɛrɛ ekɔlikaramɔgɔw ye baara bila lycée Cabral mɛtiri caman baden na fila de bɛ taa dɛ o dun ka trimestre fana setɔ don n'a ko tora ta k'a sɔrɔ tajima na olu kɔni bɛna kɛ nka kunun ko jɛkulu min bɛ tajiko kunna ko citerne 400 donna Falaye an yɛrɛ bɛ k'a fɔ sa citerne bɛ ka don bɛ ka taa min sa dɔgɔkun tɛmɛnen 700 ma fɔ an ye kunun ta ye 400 ye n'i ye an yɛrɛ ka Bamakɔ kɔnɔna na yan station minnu ma anw nagakɔrɔla la n'o ye fitinin n ka tɛ belebeleba ninnu ma dɛ taji ma k'olu kɔnɔ kabini ko in daminɛna n'olu dun ma taji sɔrɔ nɔgɔya tɛna dɛ fo fɛɛrɛ ka tigɛ minnu b'a feere an nagakɔrɔ station fitinin tigiw n'olu y'a sɔrɔ anw bɛ station baw taali dabila olu kɔni Falaye ɲininkali fana kan ka kɛ olu minnu tɛ ka taji feere tugun u bɛ mun baara la parce que taji feere u ka taji feere yɔrɔ la u bɛ ka mun baara kɛ sisan mun b'u bolo an bɛna kibaru ninnu bila k'olu ko ɲɛɲini taji feere yɔrɔ minnu datugulen o tigiw bɛ baara cogo jumɛn na u k'a fɔ an ye n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka taji feere cogo min na n'an bɔra tajiko la Falaye ko balo sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jiginna Yuwarukaw fɛ yen sabula samiya ɲɛna min ye Bamakɔ tutigɛbaw ye an ka diinɛ kuntigiw Mali kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye Falaye olu ka samɛ foli o tun bɛ yen kunun Usumani Sherifu Madani Ayidara ko k'u ka sariyasow lajɛ k'u ka sariyasow kɔnɔna lajɛ ko wa fana ko nɛni min bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan ko ka fɛɛrɛ tigɛ o la Asimi ko a ma Falaye k'olu ye maaw minɛ yan ko maaw yɛrɛ de wulila ka taa delili kɛ dɛ ko moriw yɛrɛ de wulila ka taa delili kɛ ko k'u tigiw bila k'u tigiw bɛna jamana ci k'o la sa k'ale ye jɛkulu sigi jɛkulu min kɔnɔna na u yɛrɛ bɛna don a kɔnɔ u bɛna taa yaala k'a lajɛ diɲɛ fan dɔw fɛ min bɛ ka kɛ Mali la n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ yen u kana n'a lajɛ min bɛ se ka sigi sen kan o baaraw an na tila ka président kumakan ni Usumani Sherifu Madani Ayidara kumakan AES ɲɛmaaya dira Burukina ma yaasa Burukina ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ u nana kalanso la Mali fɛ yen Basolma Bazie ale ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye kɛ Falaye Niger ye a ka tajitala 14 olu ɲangi k'olu sɛmɔ tajitalaw fɛ yen pewu
ko sabula k'u bana ka taji ta ka na n'a ye Mali kɔnɔ. Kɔkan kibaruyaw b'an bolo. Farikolo ɲɛnajɛ Coupe d'Afrique n'Ala sɔnna ma sini o ye demi-finale ye Fala ye. Coupe d'Afrique kuma bɛ ka caya dɛ. Nigeria ni Algérie ka ntolatan ye Fala ye. A kuma cayara. Min mana bɔ a la an na o da o tulo kan. An ka karamɔgɔba, an ka maa ɲɛnamaba, an ka dɔnnibaaba n'o o ye Mamadu Dukure Vezoro, bamanankan kalaminɛ belebele, Ala ye ale ka kalifa minɛ ala Fala ye. N'Ala sɔnna a ma a jɛɲɔgɔnw n'a teriw ye sɛbɛn minnu ci a ma an n'an da don o fana na babu ale kuncɛli la. Nin y'an donkan ye sɔgɔma in na. Fala ye bamananw ko bilankɔrɔ tɛ maa min bolo dungo t'a se t'o ye. Nin waati in na an bɛ se ka maaw hakili lajigin fana Fala ye. Nka cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ tɛ dibi dɛ. Nataba fana ni sugulamini. Téléphone portable minnu b'an bolo Fala ye. An bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla min na su ni tile. N'an tɛ ka se ka hali baara k'an yɛrɛ ye. Ɲɛgɛn kɔnɔnaw la n'a bɛ don yen. Misiri kɔnɔnaw la n'a bɛ taa yen. An mana ɲinɛ cogo cogo an b'a digi digi. An bɛ taa gɛrɛnw na an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ Fala ye. An k'a ɲini k'a dɔn minɛn min b'an bolo mun don. An bɛ ka mun k'a kan. A bɛna wolo mun na. A bɛna na se ni mun ye. Kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an ka olu ɲini k'u dɔn. An k'an ka denmisɛnw kalan. An k'an ka denmisɛnw bilasira bi. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn Fala ye fila don. Ɲuman ani juguman. N'i y'a jateminɛ bi anw ka jamana kɔnɔ Fala ye. Denmisɛnninw kɛlen don k'u firi bɔlɔlɔ kan. Caman ye cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye. U b'u dahirimɛ sɔrɔ u b'u ka baaraw k'a kan. Ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'o la, dɔnkilidalaw b'o la, kunnafonidilaw b'o la, maa wɛrɛw b'o la bi minnu kɛlen don ka bɔlɔlɔ sira matarafa k'a kɛ baarakɛla ye. U ta ti ko wɛrɛ ye jɛbɔ ngolo ka k'u yɛrɛ garisɛgɛ ɲini. Fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min Nataba ni sugulamini. Journal Le Soft n'o ye Isaka Tamura ka journal ye. San yɛlɛma in na a bɔko laban na a bɔra ni dossier belebele dɔ ye Fala ye. A tɔgɔ ye ko LGN. LGN ye mun fɛn ye? A kun bɛ mun kɛ Bamakɔ yan? A kɔlɔlɔ nana wolo mun na bi Fala ye? Min ye Isaka Tamura ye n'o ye Le Soft ye. Ale y'a fasiri an n'a ta kunnala fɛ. Nin tile laban in na Bamakɔ yan Fala ye. Maa caman futininen don, maa caman dusuma kasilen don. K'a sababuya kɛ mun ye? U gosira maa fɛ maa min n'a fɔ ma ko LGN. Sabula olu yɛrɛ kun ye mun kɛ? U ye nin ko in ye n'o ye application in ye. U y'a ye bɔlɔlɔ kan maaw y'a fɔ ɲɔgɔn ye. A sigicogo ye mun ye? A n'a donkan kun ye mun ye Fala ye? Ni ne donna sisan ne bɛ e tɔgɔ di, e bɛ don ni ne tɔgɔ ye. Wa n'an donna ka ban anw fana bɛ maa wɛrɛw ɲini olu bɛ se ka don cogo min. LGN filɛ nin ye sa kabini ntɛnɛnjan tɛmɛnen ka maa dusukasibaatɔ caya koyi. CFA wari miliyari 50 ɲɔgɔnna u y'o dilan ka taa n'o ye Kulayi Fala ye. Ko kɛra cogo di? Journal Le Soft ka fɔ la ko min ye ko in ye a sigitɔ sen kan. N'i taara bɔlɔlɔ sira kan maaw bɛ u ka application sɔri yɔrɔ min n'o ye Play Store ni App Store ye. A tɛ nin fila si kɔnɔ. Wa n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲini i t'a a ye. Maa min m'a don o b'i den k'a fɔ a limana ye k'o ka don. Min ye olu yɛrɛ ye LGN bugunatigɛ u b'a ci ma. Min ye maaninfin fɔlɔ minnu donna sa layidu taara olu ye Fala ye. N'i sera ka don bɔlɔlɔ sira fɛ i b'i limanaw fana wele ka fara i yɛrɛ kan. Wa maa donna Fala ye a bɛɛ lajɛlen tun bɛ wari ci ni Orange Money ye LGN maaw ma. Su ani tile don o don maa kura bɛ fara a kan. A nana ye k'a fɔ sa min ye LGN ye n'i donna Fala ye olu b'a f'i ɲɛna ko i ta ye 1,800 ye. O bɛ se ka taa wolo n'i ye 1,800 n'o Fala ye o bɛ taa wolo CFA wari 20,000 na. Maaw sɔmin'o la bɛɛ y'i teri wele k'i limana wele. Ni ne donna ne b'a fɔ n ko Fala ye nin ko in ka di. Ne donnen filɛ nin ye dɔgɔkun 2 kɔrɔ ne ye 1,800 don. Kunasini ko u ye n wele n dar'u ka
woni na ka taa n ka miliyɔn 20 cɛ nka o b'a sɔrɔ falai e fana ye maa caman ladon o nana kɛ senna sa ka kɛ dayimu kayimu maaw bɛ don cogo u bɛ don ten denmisɛnninw y'u somaw don maaw y'u limanaw don ka na ko in sigi sen kan k'a baara to senna sa LGN ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan falai k'a yira sa WhatsApp groupe 27 k'o sigi a kelen kelen kɔnɔna na min ye maa 9,000 o b'o kɔnɔ don o don kuma de bɛ fɔ aw ye maa 2 fɛ olu bɛ baara kɛcogo fɔ aw ye maa minnu dɔnnen tɛ u bɔyɔrɔ dɔnnen tɛ telefɔni nimero min b'u bolo o dɔnnen tɛ u yɛrɛ ka bugunnatigɛ sɛbɛn dɔnnen tɛ yamaruya foyi t'u bolo min kɛlen don k'u sigi Mali la ka nin baara in kɛ wa fana u b'i bila baara la min ye groupe WhatsApp sanfɛ k'a daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se min ye kanɲɛ 17 ma don o don ntɛnɛn t'o la min ye kari t'o la sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'o la don o don i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ wa i bɛ maaw fana ɲini soft ko sa ko nin ko in de nana to senna fo mɛ kalo san 2025 maa minnu b'a ka falai olu de wulila sa k'olu bɛ taa maa ninnu yɛrɛ ɲini koyi u jabala yɔrɔ jumɛn ye u sigiyɔrɔ yɔrɔ jumɛnw ye u ma o ye o kɔfɛ tuguni u ye groupe WhatsApp minnu sigili daminɛ maaw ye kuma caman daminɛ o sanfɛ an ka wari bi sara wa a ti sara de ni e ka kuma cayara dɔ u b'i sigi ka bɔ groupe WhatsApp ka falai application min fana dira maaw ma u y'a ci k'a da tulu la k'a da jabala u ma se ka don a kɔnɔ tuguni novembre kalo tile 5 min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana jɔ maaw bɛ taara fɛn fɛn taara wari don maa maa y'i ka limana don olu si ma se ka foyi sɔrɔ u ye sɛbɛnni min kɛ ka bila u ɲɛ ko ka kɛ ni BCEAO ani UEMOA o ka laɲiniw ye wari yɛlɛmali ni wari bamayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na k'olu tɛna se ka baara kɛ ko nka n'i b'a fɛ i ka kurakuraya falai i ka sɔrɔ min bɛ olu bolo o tilancɛ 100 sara la 50 i bɛ jɛ o kɔ ka na ni maa kura ye u bɛ sɔrɔ k'i ka sɔrɔ min bɛ yen k'o bɔ ka d'i ma falai dɔw y'o kɛ tuguni koyi o sɔrɔ in i ye min fara a kan ani nana ni maa min ye ani i ka min tun bɛ yen u ye 5 don fiɲɛ na n'a bɛɛ ye sefa wari miliyari 50 u y'o de ngalamuti bibi na maa minnu bɛ groupe WhatsApp ka falai olu yɛrɛ ye maa bɛɛ gɛn ka jigin koyi maaw gɛnnen ka jigin pewu u bɛ k'u tigiw ɲini u tɛ k'u ye kuma in gɛlɛma yɔrɔ ye min ye soft ka fɔla falai sefa wari miliyari 50 de ngalamunen filɛ nin bɔlɔlɔ sanfɛ an ka denmisɛnninlakaw kun wa min ye ko in ye a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen tuma min ko maa si ma sɔn ka taa n'a ko ye bɔgɔ jeninen ka han an maloyalen don falai n'i taara ni nin ye dagabana adama fɛ i si de bɛɛ i bɛ bɔ nin na yɔrɔ o yɔrɔ e yɛrɛ bɛ ɲinɛ ko wa ko dɔw ta ye u sirannen don u tɛ fɛ ka plainte don dɔw ta u maloyalen don dɔw fana ye mɔgɔ caman cɛ ka don nin ko in na falai u yɛrɛ t'a dɔn u b'a ko kɛ cogo min nin de bɛ Bamakɔ kɔnɔ tile 2 in na n'a wari ko kuma a tɛ se ka taa kiiri la maa minnu joginn'o na la u tɛ se ka taa kiiri la falai o fana kɛrɛfɛ tuguni bɔlɔlɔ sira kan hali bi hakilijagabɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko intelligence artificielle miiriyaw don u bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi k'olu fana donnen don mun na u b'i wele ni telefɔni ye falai nimero tɛ telefɔni min na n'u ye wele i ti maa kumakan mɛn e b'a fɔ ko allo jɔnni don u b'o ta caw n'u y'o ta u bɛ t'o labɛn k'o sigi sen kan e kumakan kɛcogo n'a tacogo sɔrɔlen u bolo u bɛ t'o labɛn k'o kɛ fɛnw ye k'o ci i limana dɔw ma k'a ɲini olu fɛ sa ka fɔ k'i banabagatɔ walima i joginnen i bɛ tancogo la i dalen filɛ nin ye ka musakaw bɔ maaw kun bi na an k'an kɔlɔsi minɛn minnu b'an bolo an bɛ ka baara min kɛ ni minɛn minnu ye bi an ka hakili to an yɛrɛ la denmisɛnninlakaw a y'aw janto aw yɛrɛ la wari lankolon tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ fu baara de bɛ kɛ ka wari ɲini aw ɲɛ bɛ minnu sigilen na bi k'u kunkolo bɛ suma na a ye gɛrɛ u la k'u ɲininka u y'u ka nafolo sɔrɔ cogo min a ye kume ɲininka a y'a ka wari sɔrɔ cogo min Maju Sɛnbara a y'u ɲininka Musadɛki Bali a y'a ɲininka a fa tun bɛ baara kɛ cogo di Bamakɔ kɔnɔna na Suguba kɔnɔna na a ye mun ni mun kɛ pour que u ka se ka bi ma falai u ka gɛrɛ waritigiw la Seydou Nantunme ninnu u k'u ɲininka u y'u ka wari sɔrɔ cogo di a tɛ sɔrɔ suko ni dugusajɛ tɛ dɛ don jan baara de don ka n ta kɛ n tɛ baara kɛ n ka kɛku n fɛɛrɛ ka bon n bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i janto i yɛrɛ la n balimakɛ i janto i yɛrɛ la n balimamuso i janto i yɛrɛ la an denw an musow aw bɛ fɛn caman dogo aw somɔgɔw la a y'aw kɔlɔsi nin waati in na aw dɔrɔn tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin miliyari 50 de cɛlen filɛ nin ka bɔ jamana kɔnɔ falai k'a daminɛ mɛ kalo
kana se novembre kalo tile 5 ma u taara n'a ye u yɔrɔ ma dɔn u tigi ma dɔn u tarasi ma dɔn maa si tɛ se ka kuma fɔ minnu fana degunnen don a ko la olu tɛ ka se ka fosi fɔ nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di an ka denmisɛnninw ma ani minnu kɛlen don ka bɔlɔlɔ kɛ u sigiyɔrɔ ye k'u janto u yɛrɛ la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Falai Mali wolomasiri tabaw n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ye diɲɛ dɔw bɛ labɛn na 20 janvier ale ɲɛnɛmayali baaraw bɛna kɛ nka min ye baara yɛrɛ ye kɛnɛ ka armée ale ye wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu ni baro kɛlɛtigi y'o kɛ bataki ye k'olu ci kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ale ka baara min kɛra jamana fan 14 fɛ min ye lakɔlɔsiliw ni ɲininiw y'a jira k'a fɔ banbancɔlen ɲuman wale kabaw kɔni gosira yɔrɔ caman na nin waati laban in na gosili fɔlɔ min kɛra sa o kɛra bɛnbelenkaw fɛ yen kungokolo fandanbanda min bɛ kekorokaw fɛ yen joyila mara la banbancɔlen ɲuman wale kaba caman baden u y'olu fa k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen kari ani moto caman min ye gosili filanan min kɛra wolomasiri tabaw fɛ ni pankuru ye n'o kɛcogo fana ɲɛna o kɛra jɛkulu kungo wɛrɛ kɔnɔna na tuguni tɛ kelen ni o fana ye halisa joyila marabolo don banbancɔlen kɛbaw ni ɲuman wale kaba caman kɔni gosira o fana senfɛ k'u baden k'u fa ani k'u bolominɛw n'u ka moto k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ wulikajɔ sabanan o ye tali kɛ bolimafɛn na bolimafɛn min kun bɛ banbancɔlen ɲuman wale kaba bolo kidali marabolo la ka taa kɛɲɛkan fan fɛ armée ko ko y'o fana na kɔnɔminɛw n'o o ye mugujugu ye k'o bɛɛ lajɛlen bɔ baara la wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko min ye jan dɔ fana kun dalen don armée ɲɛ tumutu ale lɛrɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ kɔni sera ka kɛ ka banbancɔlen kɛba caman fana fa o yɔrɔ la maramafɛn caman k'olu sɔrɔ u bolo an'u ka motow k'olu caman daraki ka bɔ u bolo wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye f'i ka 800 900 litiri la i k'o bɔ nka segu kɛrɛfɛlaw fana na a yelen don k'a fɔ ko taji kɔni bɛ maaw bolo ye ngara n'a ye kɔnɔdimi yanfan ninnu na olu bɛ taji sɔrɔ yen butelintigiw b'a feere segukaw kɔni sigilen don bisa ka min ye taji yɛrɛ de kɔnɔ sabula baarakɛyɔrɔ caman segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bi olu baaraw tɛ ka se ka kɛ fala ye gawokaw fɛ yen olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye gawo tajiko ye ko a sɔngɔ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ koyi u tun bɛ ka min san 180 170 bi o kɛra 260 400 ye o ye station yɛrɛ kɔnɔna ye ko min fɔra maaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maaw bɛ ka min jateminɛ o ye k'a fɔ min ye n ta ka sanubɔyɔrɔ in kɔni ye kabini o baara daminɛna ko taji sɔngɔ k'a yɛlɛla kosɛbɛ min ye gawo ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɛ ni nin waleya in ye DNCC maaw y'a jira sa k'a fɔ ko olu ani douanelakaw wolomasiri tabaw wulikajɔ senfɛ sa min ye citerne 400 ye k'olu donna bamakɔ kɔnɔna na kunungo o tilali baaraw bɛna kɛ u ka laseli la an ye u y'a jira fala ye ko ni ala sɔnna a ma taji ninnu bɛna taa station kɔnɔna na wa min ye segu mara ye a ka taji a n'a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ tare n'o tɛ bi kɔni a fɛɛrɛ kan ka tigɛ tajiko in na fala ye taji bɛ taa ta ka na a bɛ taa min a bɛ don min a bɛ ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kan k'i yɛrɛ ɲininka nin na wolomasiri tabaw ni juraw kan ka fo nka n'i ye a ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kabini ko in daminɛna fala ye
anw ka bɔlɔn furancɛ station jinini ninnu anw ka bulutɛli feereyɔrɔnin ninnu olu si tɛ ka taji feere maa kan k'i yɛrɛ ɲininka bi olu bɛ baara jumɛn na walima u yɛlɛmana ka kɛ mun ye f'an ka olu ɲɛdɔn n'o tɛ bi tajiko kɔni a bɔlen don wa min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ jamana wɛrɛw station minnu b'an fɛ yan Falaye olu minnu fana bɛ baara in na olu fana ka degun barika ka bon i b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw de ye gérant ye o kɔnɔna na o gérantw fana bi Falaye n'olu ye tasumalafɛn sɔrɔ u b'a ta